ma vieni con le bagagli di una morte già perché di blending la sarà dopo che vieni con le saremo da furo che con una ca ah fa che dai mo poi vuoi che vieni con la ti fanno bodo mo mo vedo ya jamin le bazuru kul bali bana bo mo bezo bazuru kul bali bali kai ne dharma sa jagawa sambajalo lale sa nin to no malna bo Beresut setelah berhasil. Syukuran. Kemudian ada orang yang aku pakai ke baju aku maju lagi. Biasa lah tiga bulan ini. Kau pakai yang baik ni. Boleh buat jadi apa? Baik macam aku ni. Itu aku berada mana ni pun mana. Aku ni mah turun kaya kafe. Apa pakai baru kaya dia. Kau pakai ni mana tu beli kaya. Mana tu kaya lah. Nah terbiasa sih pohon apa? Jangan di. Agak telat dengan yang mengalau. Kapan kan yang mengenai mana je? Ini beri lah. Karena kita mulai buat bayi mengalau majulah bulan ni. Kadang lah aku konser kalau bawa bulan ni. Biar bayu. Selamat apa rugi? Aku biar baru kaya kafe. Aku biar ulah nak turun kalau. Kalau semua ada botol. Bayo vie como ko wen mo tadi ma me bete la vie bayo ni me fanga ko ko nya do fa ba je wadiri ibe to ko fla lu ko ni to la fla lu ko fa be ko ko nya do ibe ko tigi nya mo ba fe do a pe fla di ba do mo mari ah ba do ko be la lo mo ko je bayo na ma je ko la siyasa ta bra kanga baro jalle la ba ko be la ta ko ta mole Selamat afroge. Kita mongol tole. Timanum dozolong negatulung namaga. Ministre Mali. Ana la tunda fela ministre Mali. Ay jigile azoni ke. Ela pisina tuluga ni. E ko ko be bla dozo ala. Ko be bla soma afrela. Tie won fla chama wole. Ko dum be tetelende. Mais il n'a pas de la dosophile de la tête, là, quand on a les gars. Mais j'ai là. On est les gars, sont mauvais là, on va y aller là. On va y faire beaucoup de gars, puis on connaît que je viens de l'ongat des écoles, je vois. J'ai là, on dit la donné. Je sais pas, allez, tout le monde. Néo, on va. Ko fole lamle ko ta ganga te ne re na to ni ambe mo fola ko ere na to ni to so fulan blegle te mo do so fini ta wole ya te mo ali ni dimina ngoro ke na do so fini ka do so la te na do so mo ni te fe ni ni ma bien la do ka ya la do so kare mo Saya boleh berala, saya boleh dosunya mau tewa. Ni tombo ya bulu. Na fana ma to binika. Ne bani tamun to nona. Agak agak ada orang deh. Perlu dikawal fula. Kau pergi kata orang ada musuh ndala. Pergi mau mandala, tu korban ndala deh. Na kau balik lah ceh. Ali mau beli kau mau beli.
violem ni ma dran ngala ngala de ka to sa ba ko mete nata asabu ye dai de bi fi ni ale ni ko ma dai de ale to sira kare mu fana na ko jama je ni ne be kare mu ile ni na fula ke la Allah karim no ko ngol fula e vule ku fura no nga ka ta fuli sigi vie ba mu fana fula ni ne ko nya mo fula do ni mais ni ya bane to ngo la te yala ako kuma kasa ni kuma la comme binga oh même mada mana burge mana subri kamala ko da ne sedan tekele de je bayo nungrom ne ngrom ne fa gore wala de wala amma ano ile pati ka ro amma bi ala bole do bele pati la o gran tigi ni bayo ta ko ngai ma so ta ko da mare ha so ta le ma ta jiwlo amine ko to ma to ma te pa ja wadi ale mana sa ga pati la bi ko ta to da kumele pe imine ko ga la si bo na be ga sa fra e ba to fre je bayo Fakullo beri numu doma, melumule na muvlagate. Kafakullo na ambete fakullo mazo vyo masan muzuna bema. Eka fakullo na ambete fakullo sa numu mazo mata. Bari numu na muso nufle na umayo. Abrakon numu kana fila muso kanu nyadu yema, otestan numu yire. Nimetia muso juma inite, paja wadiri. Akamera fula iflade ni temena fula la ibese jogoro mema ni temena jogoro mela ibese ko broma jemu zo ma bana ko ko no no ko to no do sana ko to concernant ye ko boy tanga de akumadi o tise on mu ya che wala no ko mbi mako sa sina mbi mako sa wala ne munde mene mu so fulo flado ya ko ne mu so fulo flana concernant il faut m'attendre dans il faut de bien il faut m'attendre dans allez project ça man man kan fone amale des na go afro na le amale e tana che afro ko lu ngana to fula go e to na fula go fa e tana ma che ai tana che le e di no kan ala e ba yo dan ko bele sala ko me lu mun tana be se le che le lu me bo da ko ta la te pa che wa di tawo da tike fa lene be ba go to ni se bete trende Pokoli ini tena kene ipenge doje imam bla ali ko le lo ipenge ni do sa ko federation ko no mala eado ni do sa ko tenne mo yado ni do sa ko tenne so yado ni so ya fere mo do so ko na ni so ko na ya kama kada me ya plama kada plafi kada plafo la jirta na ero utama jebu no fe be de kololo do de kan se ka tefi sabu ne yido yindo ite de ngle dinge me sani ki de ngle mi se trako ko ay doso de na pa fusa ifele ke jama fusa borani stana akemena ni cameraman ko akeme fladi o ma ko ako jubu ako mine o keme fla ko le ko fon ni se dara ko ti ay kuma sabara nda ni mani siga mo kuma sabara mo da jama loka aka keme fla ni na mo mane eka ngoni ji don ta ifa ka eka ngoni ji don ta ako kabe donso dina ba be fusunna abe feleke jama be fusunna de ba ko ti kabo ba ko jiwri ka soma dina ba fuka we ma dina ba fuka donso dina ba be fuka jinati dina ba fuka mur dina ba ko feleke jama be ka ba be fu de ba ko ti ba ko ni ko yere sura sunna min me sogno no man se akabo pe sunna de ba ko de mo la ka
ye Allah wuli ka ngoli fɔ ale kun k'a diyara ye k'a bɛnna ale ma mani k'olu ma fɛn sɔrɔ kɔ mani halisa ko u bɛ ka taama karamɔgɔ nɔfɛ ko karamɔgɔ m'u labila fɔlɔ k'u bɛ furatigɛ la karamɔgɔ kɔ ko ni ko kuma kɔnɔ dɔnkili kɔnɔ ko numuya tiɲɛna ko k'a f'i ye ko numuya ma tiɲɛ tanaka ma tiɲɛ mani kɛ e min fɛ ka ŋoli bɔ ale kun ye e bɛ dɔɔnin dɔn ale den bagayo mani k'ale ko manitigi mun ye ka sabali mun fɔ ko jɛkun kun mani ko cɛw bɛ kɛnɛ kan kɛnɛ in fɔlɔ don jɛkun dama mani ko ni ala sɔnna mani ko tɔ dogodokun mani ko o bɛ e n'ale ni ɲɔgɔn cɛ a ka so kɔnɔ mani ko sabula ale bɛ se k'i kɛ bolokɔfɛtɔ fɛ yen wasolon da ko k'i yɛrɛ fere ko kosɛbɛ k'i walima den bagayo ko ten nɛnɛmana den a si cɛ mɔgɔ la ko k'i yɛrɛ fere ko kosɛbɛ k'i walima den ko ten ko ni ala sɔnna ma mani k'i k'a sɔrɔ so ko mina b'o la mani ko fɛnɛ n'a fɔcogo don e na se o fɔcogo la mani ko dɔ tɛmɛna dɛ